Kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw kɔnɔna na, Buguni ale marabolo kɔnɔna na, dugu min bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko Zancɛbugu, armée ale ye gosiliba fila kɛ yen kunasini ko wulikajɔ in a barika bonyana kosɛbɛ. Pankurun olu tun bɛ sankolo la munumunu saalo la Falayi, u ye jateminɛli kɛ ka maa dɔw ye Zancɛbugu ni ale bɛ Buguni marabolo kɔnɔna na. Communiqué min o sigi ni baro kɛlɛtigi y'o ci an ma kunun ko jɛkulu fɔlɔ marafatigiw kun don, u tun bɛ moto kan, u b'a fɛ k'u kunda Zancɛbugu kan. Olu jurujan fɛ Falayi, ngoni dara olu bɛɛ lajɛlen kan, u n'u ka moto, k'olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni. O bɔlen kɔfɛ, banbaanci jɛkulu ninnu u ka bolominɛnw n'u ka ko bɛɛ lajɛlen cɛnni kɔfɛ, armée tora ka munumunu saalo la n'a ka pankurun ye. U ye jɛkulu filanan fana ye siraba min bɛ taa Sikaso, olu tun b'a fɛ ka bɔ ka taa fan wɛrɛ fɛ, u bɛ moto la, dugu min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Famɛnɛ. Famɛnɛkaw olu ka dugu masurunna na, banbaanci jɛkulu ninnu tun bɛ munumunu saalo la yen. Armée ye u dɛndɛndɛn Falayi ni pankurun ye fo waati min na u janyana so la, ka sɔrɔ ka ta da olu fana kan. Wolomasiri tabaa minnu tun bɛ dugu ma, olu tora munumunu saalo la ka yɔrɔ lawulili kɛ Falayi. Olu de taara bɔ mɔbili dogolen dɔ kan tu jukɔrɔla la Falayi. Minɛn minnu b'a kɔnɔ, olu de filɛ nin ye: pistolet mitrailleuse n'a b'a fɔ ma ko PM, o tun camanba de b'a kɔnɔ, PKM n'o ye mitrailleuse, o fana tun b'a kɔnɔ, mitrailleuse min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko 12-7, n'i bɛ to k'a ye mɔbiliw sanfɛ, o fana tun b'a kɔnɔ, ka taa se matelas pipɔgɔden ma, ale ni minɛn min bɛ kɛ ka dugu jukɔrɔmugu dilan. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa, n'o ye baro kɛlɛtigi ye, ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw bɛ to senna jamana fan 14. Banbaanciwale ni wale kɛbaaw kɔni lakɔlɔsilen don n'u ka munumunu saalo fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Tɛgɛ mana da min kan Falayi, repos éternel général de corps d'armée Sadio Kamara ɲuman na, u na o da olu kan. K'an ka hakilina kɛ pewu, armée ale b'a ka baara la su ani tile, basigi ni lafiya bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Wolomasiri tabaa minnu bɛ Falayi, n'olu bɛ wolomasiri tabaw ka sariya sɔsɔli baara fana kɛ, olu ka kiiri